Segu amina songoko volume ko mi ye songo ni volume be se ka bere ben cogo di sanikelaw ma dimi téléphone tugu ka tono soro falay Mali kono na kadiba fo jien fantan nani be fe vi falay fenkele mi warti jo fiew o ye bololo sanfela baray nga tita mungo o musaka boy niye Mali bololo srata ka laje falay mama be baraka ka koga tono yini ka tono soro abela jele jamana nyamaw ye jagulu kerengere sigi senga nuba wele ko MRTP falay no ya soro folo sedo tunte MRTP falay bibina alayo onoya uye ma cité bi ko téléphone dlaro bi bolo téléphone kero bi bolo walma kiye téléphone tige Orange Mali Telecel falay ko Orange te minga ma wele ta dado MRTP te minga ma wele ta dado ika musaka sorota ta dado ibe minga ta nyedo ali miye sama nunu ni wewe falay bibi na anga sebon lajeluna samba fla ani mugani fla MRTP yo minan soro falay ka sigi jurawul munu fle ni no Orange Mali ni Telecel ni move ye falay u beka sharia munu be sebe munu dile nu makuga baraka Mali jamana konana abu ya maria u kato MRTP ko o segasegeli nge falay jekulu kele mi be no vra sega MRTP de mabara la o yo soro ministre so sabula mi musaka meta impokota nasra fe ulubo jate bonka la jeno ya soro ani ni baraka ro nu taw ye kelenyi ngani wati la bay na na ye ka fo Mali jamana konna na téléphone so saba de be falay Mali tel no o yele manaka ke move Africa Mali Orange Mali alamin dengulu to ko ngara ikateli ani atel awa fo mako Telecel non da jago to re atel di fala ni saba bela jele la alni mamiti zozafa fa tlo fra kan ngaja fanga mi be Orange la bi semi ba ye bi minami ba bulo bi ani ton shiti sega sanga mena misali ni kunguru ni ndima falay ame war mu sara na ma fo ma ko fone soutien misali do de no ya soro tobe drome mugana ka damne tle wati ni sanje iba soro Orange keleme kebe flala wa ali Orange ni Mali tel ni nyanche falay ube tel Mohammed telephone ci ani telephone me chigata jabana mun na kosebe ni bela jele kimeli miname MRTP konana bi falay wati do la fayna ko Côte d'Ivoire de téléphone chigata kosebe wati do la fayna ko Burkina de takacha nga ko kan jamano na Mali me téléphone ci rom na gatuma yoro beka falay o français wa mi war di fanana jamana te mi me musaka min do Mali mu me musaka min do na ga tanu français tay ngani bela jele sega limina on bela jele be bi MRTP bulu falay ala barkala tlefla la bay na munana ni mangay je ngalo tletani kele Orange Mali ale de ferado sigi senga ko volume kain falay volume kain o ya soro ma kumune umbe falay munu ni so jalente fiew ulu fana ko volume mai ni bara mi ngara Orange be falay u ya ke ya saka seka songo be berela no ya soro binani ni duru jiga ibe sogo soro ka soro minye musaka wore imo obo ka soro ima digun soro ngamiye Orange Mali ye aka wuliga jona ka chesuru konana falay ay fere fana sigi senga dorome tan ani duru yasa mauka donga voko u fana msega mau deme tugumina tan duru min fole flene falay ibaro bi ka voni kun folo angma amafo sako nga téléphone tra message ga adunata borata si sa ni téléphone kura bi bolo ni erma ya maria ulu tsego ka tuguni nga nyemi la kolosi ko na falay fenja manga da ye nga seta nga mo ye bi de a sete Orange ye a sete Mali Tel o la na ba ko bonisi a tsaka be 200% nga muna ibado nu ya temo ka ulere ga mina bijo technicien ko fami flex na ni ye mawbu jofe hake nyini na aba fa ka lafiya de nga ngado nga ko Orange fana jura de falay abi fere de ke abi tono de nyini barakelo de babulu jamana fana be hagaw de nyini afa sango na ko nyini ngadi jamana ma
maa minnu sigilen n'o kama olu ma kiiri ni wɔyɔ ta ka ɲɛsin orange ma dɛ anw de ko ayi an ma wasa n ko volume man ɲi volume man ɲi fana orange yɛrɛ ma fɔ k'u jo tɛ ka fala ye a ko de fɛn caman bɛ bi a kɛli ka di olu yɛrɛ ye koyi nka a tɛ taa yɛlɛma belebelebaw de kɔ yɛlɛma minnu b'a to hali jate min bɛ kɛ ni machine minnu ye olu yɛrɛ kan k'o bɛɛ lajɛlen falen o la sa fɛɛrɛ min ni dabali bɛ se ka sɔrɔ orange yɛrɛ ka fɔla bi o ye k'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen na fala ye olu ye yɛlɛma min kɛ ni volume ko in ye nin y'u se ye fɔlɔ nka don nataw la yɛlɛmaw bɛna kɛ orange kelen tɛ fala ye move télécoms wa move africa ale fana n'i y'a ka tunɔkantunɔw jateminɛ fala ye an hakili bɛ min na a tɛ s'a kɔrɔ dɛ an tɛ k'a fɔ k'an ka puces bɔ ko ka yɛlɛma yan n'an yɛlɛmana u bɛ jɔ u tɛ se a minɛn t'u bolo a maaw tɛ yen a sow tɛ yen a labɛn tɛ yen wa min bɛ ka ɲini orange fɛ f'a fana ka labɛn kura de kɛ ka yɔrɔ kuraw jɔ wa n'a tor'o la fala ye forokoni bɛ to a dogi sira la dɛ maaw na gɛn ka bɔ baara la sɔrɔ tɛna na labɔli kɛ jamana ka hakɛ min b'u bolo tɛna se ka o sɔrɔ k'o d'u ma nin waati in na fɔlɔ nka f'a ka kɛ ni labɛn ye o de la n'i ye bɔlɔlɔ sira ta k'a lajɛ kimɛli ni fɛn caman bɛ yen an b'a ɲini nka an k'a dɔn k'a faamu a baaraw tɛ taa min kɔ fala ye hali n'an ko sisan k'an bɛ jani so in yɛlɛma k'a kɛ studio kura ye an na taa musakanin ɲini ka na fɔlɔ dɛ an n'an baara jɔ ka baara yɛlɛma fan wɛrɛ fɛ fɔlɔ dɛ o gɛlɛyaw n'o degun de don n'o tɛ bi in na baara minnu bɛ senna yɛrɛ MRTP yɛrɛ kɔnɔna na fala ye a yɛlɛmaw bɛna na dɔɔni dɔɔni don nataw la nka an ye mun lakɔlɔsi o ye k'a fɔ orange fala ye a sen bɛ dingɛbada la han mali balontan ko la bi fala ye e ko bɛrɛ bɛ orange jɛ miliyari 1 na de gintanba jumɛn bɛ kɛ yen n'u t'u niyɔrɔ bɔ k'a di koba jumɛn bɛ kɛ bi ko n'u t'u niyɔrɔ bɔ k'a di fala ye waati dɔ la a nana gɛlɛya jamana kɔnɔ n b'o yɔrɔ to yen parce que o ye gundoba ye an k'an baw kunna n'o tɛ musaka a sɔrɔ yɔrɔ teliman bi jamana kɔnɔ fala ye telefɔnitigiw don dɛ a t'i jɔ a t'i bila ne tɛ dumuni kɛ nka n ka telefɔni tɛ faga n ka moto tɛ bouger nka n ka telefɔni tɛ faga n man kɛnɛ n bɛ telefɔni sanfɛ n taara dugu la fɛn o fɛn n b'a bɛɛ kɛ ni telefɔni ye bi hali weevu mun filɛ nin fala ye weevu ninnu bɛɛ lajɛlen ka jatew bɔnnen sɔɔni sabu nana sama mɔnɛ u bɛna n'o fana fara a kan u n'olu tigiw bɛna sigi ka kuma MRTP n'olu tigiw kan ka sigi ka kuma n'i ma fili tile 2 in na wa yɛlɛmaba minnu fana bɛ yen fana a kana tiɲɛ don orange fala ye an bɛɛ n'a karila ɲɔgɔn na a ne yɛrɛ dɔgɔninw bɛɛ gɛn ka bɔ baara la halisa olu b'u kunfɛ i hakili t'a la maa 100 ni maa 50 nka bi u bɛ ka min kɛ an k'o fana dɔn u ye an yɛrɛ dɔw de bɛ baara la yen maa minnu ka fɛnw b'a la bi maliyɛn de ka ca la ni bɛɛ lajɛlen ye hali kɔsa in na hakili la k'a fɔ min ye fɛɛrɛ kuraw ye u bɛ ka sigi furakɛliko ta nasira fɛ u ka fondation école wuli mana se tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la dɛ a man d'an ye dɛ fala ye nka olu de ka girin bi ni tɔw ye laɲininikɛlaw wala u b'u jo fɛ parce que ŋunna bɛ ko disiba de la nka min ka ɲi bi n'o ye anw yɛrɛ ka fɛɛrɛ ye MRTP ka bɛɛ wele fala ye tiga wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ fara ka ca dɛ investissements u k'u wele association de consommateurs u k'u wele u ka fɛɛrɛ kɛnɛ sigi u ka to ka ɲɔgɔn ye baara minnu bɛ sen na u k'a yir'u la nin de bɛ yen n'o tɛ n'an wulila kuma o kuma n'an y'an ɲɛsin jɛgɛrɛjɛkulu ma ka wuli ka jɔ kɛ ka t'o fili k'o bɔ k'o bin an laban an bɛ kɛ baarakɛbali ye yan dɛ baara tɛ sɔrɔ min mana sɔrɔ n'an k'an ɲɛ tana kɛ olu ye a bɛ gɛlɛya dɛ nka n'an sɔnna ka kuma ka internetisi wele ka consommateurs wele ka min ye orange wele ka malitel wele ka telecel wele fala u ka n'u sigi waati ni waati karisa aw ko nin de se b'anw ye MRTP ko cogo di e min ye jalatigɛba ye sabula tiga wɔrɔ ɲɔgɔn de fara ka ca tiɲɛ don wa tiɲɛ na sariya la u bɛ se ka nin kɛ sariya la u tɛ se ka nin kɛ orange aw y'a lajɛ a ka nin fara aw boloda la nka bi an k'a to kuma ɲɔgɔnya ka na han n'o tɛ fɔnkɔ ɲɔgɔn kuma nafa tɛna na k'a la quoi ne ye lakɔlɔsili dɔ kɛ fala ye i b'a dɔn k'a fɔ ko bi in na a bɛ ka jɔ sama la n'an m'an farati sama ka wari cita bɛna ninnu bɛɛ bati han i ɲɛ bɛ togodala dugu la bi
min tɛ ka taa sama fan fɛ sama kɛlen no ka fɛɛrɛ min fana sigi ekɔliden kunda ja ekɔliden fɛn fana ta fana bɛ taa di a somɔgɔw de ma ye kɔnse n'olu taara kɔnse la sama fana bɛ k'o baara kɛ bi wa ka surunya maaw la maa minnu bɛ yen n'olu tɛ fɛ u ka wari yɛrɛ ka banque suma mɛn fiyewu sama bɛ o baara de la bi donc wari fɛn in fana ta na sira fɛ olu fana jɔyɔrɔ bɛ ka bonya ɔ nin bɛɛ la AMRTP ka bɔ k'i bila i waragolo la fala ye a ye na an ka jɛ an ka fɛɛrɛ kɛnɛ sigi sen kan fo kana kɛ maa si kɔ bɛɛ ka wele parce que hali maaw filɛ nin minnu bɛ kuma na nin ye ta fala ye est ce que n'u welela u fɛla fana tɛna na dɔn miiriya min bɛ u la tɛna na dɔn wa baara kan ka kɛ cogo min fɛ u tɛna na dɔn wa o ye anw ka hakilina n'anw ka faamuya cogo ye nka n bɛ min f'i ɲɛna jago kun ye tɔnɔ ko ye dɛ jago a kun ye tɔnɔ ko ye ninnu bɛna na jagokɛlaw de don u bɛ tɔnɔ ɲini de la ala ka hakili ɲuman d'an ma